wari passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko odiba fo dugu andugu. Dum warata de. O koni kuma tala sa. E ka sama mone to yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Wari ci. Wari sera. Allo? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mone I yere ta. A sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye. Wa bɔsara ye musaka fitini ye. Sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye, crédit bɛ ta n'a ye, sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye. A y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna Association Tom Dollar AMSTD ani radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ nɔvɛmburu kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin Lafiyabugu a yɔrɔ man jan Monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw a n'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale commune Kati kɔnɔ a denbaya mina Madame Diallo Jarafa Gakou ye promotrice lycée Beydi Kunanji Mbadew Festival Grillade de Volaille n'a bɛ kamamafɛnw kofɔ nin ye a tako fɔlɔ ye aw kana to cogo si la nin ka lakale aw ye. Labbaik Allahumma labbaik. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu
ko ka da kan 2026 hiji ko saudiya kilomɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye juma ye min ye sibiri su o ye bi ye tile kɔnɔna na sa an bɛ se k'a fɔ min ye octobre kalo ye ale tile 17 tun ye bi ye san 2025 bi tile in kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa ala ka fajiri jira an bɛɛ lajɛlen na su in na ka se ka kunnafoni telimanw di aw ma Falaye Keyita ani ne Falaye ni waati laban in na an ɲɛ b'a la Mali minisiriw u ka wulikajɔ barika bɛ ka bonya kosɛbɛ min ye jamana kɔnɔna na ani Bamakɔ kɔnɔ yan an y'a ye k'a fɔ minisiri Mamu Dafe dɔgɔkun tɛmɛnen ale taara Sikasokaw fɛ yen ka taa tile 2 baara kɛ yen Tirangili Balafɔ o hukumu kɔnɔna na Segukaw fɛ yen bi min ye Sadio Kamara ye ale tun bɛ yen Kulukoro ni Bamakɔ olu bɛɛ lajɛlen na minisiri ye wulikajɔ kɛ premier minisiri yɛrɛ ale ni minisiri 2 olu taara Tumutukaw fɛ yen kunungo Falaye ka taa baara dɔw boloda an b'a yira maaw la fana k'a fɔ min ye école de guerre ye ale tako 5nan n'o ye a promotion 5nan ye Falaye o baaraw kurumo karili kɛra bi maa 25 sɔrɔdasiw la olu de kan ka don kalanso in kɔnɔna na sa kalo 6 kalan u bɛna o de kɛ Falaye Zein AES jamanaw a ma da olu ma han jamana wɛrɛw farafina kɔnɔna na olu fana ka sɔrɔdasiw dɔw nalen don ka se ka na nin kalansen k'a kɛ Mali kɔnɔna na basigi ani lafiya la baaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ baro kɛlɛtigi bolo bi Falaye bi sɔgɔmada in na an ka citerni dɔw olu bɔra Mali ni Côte d'Ivoire dancɛla Kajanakaw fɛ yen k'u b'u kunda min ye Mali ale kɔnɔna kan escorte kɔni bin kɛra a kan bin kɛlen a kan sa camion dɔw citerni dɔw olu sera ka segin ka taa Kajana u nɔ na dɔw kɔni porokotora olu sera ka na an yɛrɛ fan fɛ yan dɔw sera Kɔlɔnjɛba dɔw fana sera fan wɛrɛw fɛ nka an kɔni bɛ min yira o ye k'a fɔ sa bin kɛra citerni mun kan ni ala sɔnna ma gouvernement bɛ ka labɛn kɛ yaasa ka se ka kibaruyaw yɛrɛ di maaw ma nin ye chauffeur olu ye min fɔ anw ye Kajana ale ni Kɔlɔnjɛba ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ bɔlen kɔ kilomɛtiri 10 boli o kɔfɛ nin bingali kɛra bi min ye citerni minnu bɛ yen n'u taara taji ta taji tun b'u kun u natɔ de kun don ka na min ye jamana ale faaba kɔnɔna na Falaye tajiko gɛlɛya kolo in hukumu kɔnɔna na an y'a fɔ sɔgɔmada in na ko min ye Masina kɔnɔna na ye ale ni Kɔlɔn kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ yen u ye fɛɛrɛ sɔrɔ han an delilen don mun na wɔlɔsɔ tɛ de k'u ye dɔw kɔni ko ko yanni taji ka na u y'u fara fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye ka se ka tigɛli daminɛ min ka gɛlɛ o y'a tigɛli ye k'a lasago fɔlɔ a kana to tile kɔrɔ ye k'a tiɲɛ nka Falaye foro ninnu la aw t'aw ka bon dɛ taari caman de don wa nin waati in na de Falaye ɲɔnɔ kɔnɔna na i b'a sɔrɔ machine kan gannen don fan bɛɛ fɛ malo tigɛ malo gosi malo tali hali n'u ye nin bɛɛ lajɛlen fana kɛ Falaye k'a cɛ ka bɔ kungo la ka na o bɛɛ lajɛlen ye tali de ye tuguni donc baara min don an ka dugawu kɛ tajiko ɲɛmaw bɛ wuli ka jɔ min na tile 2 in na fɛɛrɛ kura minnu sigitɔ don fɛ o ka kɛ a ko fura ye yaasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min
min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ bolola baarakɛlaw maa caman bɛ yen bi olu kɛlen don ka degun sɔrɔ ko in ale sababuya la fala ye bi sɔgɔma segukaw fɛ yen min ye segu n'i bɔra segu k'i kunda marakala ka fala ye sɔrɔdasiw ka kalanyɔrɔ fɔlɔ min n'i bɛ gun ale la n'i tɛmɛna komina la n'o ye komatɛkisi ye o ye banankɔrɔ kan ye banankɔrɔkaw fɛ yen maa minnu bɛ kalan kɛ a bɛ f'o ma ko école des sous-officiers u b'a fɔ o ma ko EZO banankɔrɔ bi segu ale gouverneur n'o ye général de brigade de police Sulemani Traoré ye ka taa fara wolomasiri tabaw ka minisiri kan n'o ye général d'armée Sadio Kamara ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ninnu ka bɔko 19nan kɛnɛ kan bi jumadonyaba in na fala ye baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya o tun bɛ général de corps d'armée Sadio Kamara bolo ka kɛ ni kalanso in yɛrɛ cogo ye a yira sa k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin minnu bɔra nin kalan in na fala ye 740 o kalandenw de bɔra min ye jamana 10 u bɔra o de kɔnɔna na ka na fara Mali kan baara ninnu ye tali kɛ lakanako faso kanu min ye drapeau o defani ka se ka baaraw kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye EZO ye ale ɲɛmaaya bɛ maa min bolo nin waati na o ye colonel Siri Lamini Traoré bamanan a n'a ka cɛdenw u ye kalan min kɛ ninnu kunna u ye dantigɛli kɛ baara kɛra cogo min Siri Lamini Traoré n'o ye colonel ye a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na ɲɛmaaw ɲɛna fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan waati nataw la a n'u ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kɔni kun kan ka dilan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin kalanden ninnu ye fala ye u tɔgɔ o bɛna da maa min na o ye sergent chef Ibrahima Traoré ale yɛrɛ garde national maa ye a binna salon ko kɛlɛ senfɛ an ka jamana kɔnɔna na cɛsiri ni timinanja min b'ale la ani wulikajɔ n'a ye misaliya mun di a ka cɛdenw ma o y'a to sa u ye ninnu kɔni tɔgɔ ta ka da ale la min ye waleya in ye minisiri Sadio ale yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira sabula min ye kɛlɛkɛcɛw ye fala ye an mago b'u la koyi EZO maa 740 bɔli kɛrɛfɛla la fana fala ye min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye a ye kurumokarili kɛ ani segu gouverneur u ye kalansoba min jɔ sa n'o ye kalanyɔrɔba ye n'a fɔ ma ko amphithéâtre moderne a taara ka t'o fana yiri o bandiri tigɛ k'o bila ekɔliden ninnu ka bolo kan min ye Siri Lamini ye n'o ye colonel ye EZO ɲɛma a ko nin yɔrɔ min filɛ nin ye nin bɛna to kalanden minnu bɛna u ka kalan a ka se ka kɛ ka ɲɛ EZO yɛrɛ tun bɛ laɲiniba min na nin y'o dɔ ye a na kɛ kalanyɔrɔba ye bi farafinna an fanfɛ bolo fɛ min bɛ jate belebelew fɛ k'a sababuya kɛ amphithéâtre min n'o o kurumokarilen filɛ nin ye fala ye min ye gouverneur ye ale fana ye tanuni kɛ ka bonyamasegin kɛ ɲɛmaaw ye sabula a bɛna bila ale ka mara de kɔnɔna na a n'a fɔra segu ale yɔrɔbaw kan yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'o o ye maaw bɛ se ka bisimila yɔrɔ min ka ɲɔgɔn ye baw k'a kɔnɔna na an fi y'o de o ɲɔgɔn ye sali belebele de don fala ye nka alahɔta a dara wuli ka bon dɛ donc gouverneur ale nisɔndiya kunbɛ EZO yɛrɛ kalanso ɲɛmaa n'o ye colonel Siri Lamini ye a ye foli ta ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma sabula nin waati laban in na olu ka laɲiniw u ye fɛn minnu fɔ a binna tulo kunnandi kɔnɔ banankɔrɔkaw yɛrɛ bɔra denmisɛnnin minnu filɛ nin sa n'olu ka jala kun kan ka d'u ma olu fana somaw tun bɛ yen dɔw yɛrɛ tun bɛ yen sa olu ka maaw nana ka bɔ jamana wɛrɛw la yaasa baara in ka se ka kɛ u ɲɛna Siaka Fane Balanzan Info ale ka fasire ye nin ye ka bɔ segukaw olu fɛ yen fala ye ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini tajiko la jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ sa ni olu yɛrɛ bɛ taji feere Musa Alassane Diallo ni ale y'an ka jago minisiri ye a n'u ye ɲɔgɔn ye bi sɔgɔmada in na groupement belebeleba fila min bɛ yan n'olu ye taji feerelaw ye ale yɛrɛ ka nagakɔrɔ baarakɛlaw ka taa fara min ye directeur général du commerce de la consommation et de la concurrence kan o tɛ Gédéon Sawa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye ka taa fara maa minnu kan sa maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye juraw ye n'u bɛ taji feere ɲɔgɔn ye in kɛra minisiri yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na ye fala ye a kɛra sababu ye sa juraw u yɛrɛ ka lamɛn fɛɛrɛ jumɛn bɛ aw bolo ko in gɛlɛyalen don kosɛbɛ k'u ye hakilinaw di u yɛrɛ bolo ko min bɛ se k'a to nin bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ u fɛlaw ye minnu ye u y'olu fɔ minisiri ale fana ye ciden ye ale ko sa a ka premier ministre o de ye a bila a ka nin baara in kɛ kɔmasegin na k'o ye nka a y'a yirula kɔni k'a fɔ dɔgɔkun nata in ntɛnɛn u bɛ ɲɔgɔn ye tuguni fala ye u ye min fɔ premier ministre mana min fɔ min bɛ se ka lawaleya u n'o bila sen kan joona sabula ko nin ko bila ka suma ko a tere man ɲi kosɛbɛ sabula taji magoɲɛ maaw mago bɛ o la kosɛbɛ minisiri Musa ka kuma na fala ye premier ministre
a tilalen kɔ ani minisiriw bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye la dɔgɔkun tɛmɛnen yamaruya dira Mali gouverneur bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka baro sigi kɛ i ka sigidaw la bibi na an ka jamana kɔnɔ fɛn jumɛnw gɛlɛyaw bɛ yen da dumuni fɛnw taji ko waleya wɛrɛ minnu bɛ yen bi n'olu fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ joona bɛɛ k'i ka juraw n'i ka baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka kimɛli kɛ o hukumu kɔnɔna sa Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale ye Kulukoro maa bɛ yen k'o bɛ dɔrɔmɛ 1 yɛlɛma k'a kɛ 2 ye a y'olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw wele jura fɛn fɛn bɛ yen a y'u bɛɛ lajɛlen wele k'a da u tulo kan ko jamana ɲɛmaaw ko k'u wele k'u ɲininka stock jumɛn bɛ yen n'o ye balo maralen ye jumɛn bɛ yen n'o ye taji maralen ye fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ yen bi ni maaw b'o dun n'u mago ɲɛ bɛ o la n'o o ko kan ka ɲɛnabɔ walima n'a dɛsɛlen don min ye gouverneur ye u ye kɔmasegi min fɔ a ye fala ye a ko k'a nimisi wasara nka a bolo dɔ kan ka fara a kan u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in na kɔni min ye da dumunifɛnw ye olu sɔngɔ bɛ ka jigin sabula k'a daminɛ septembre kalo la ka na u bɛ ka jigin nka nin waati laban in na sa taji o kɔni dɛsɛliko kuma in o de bɛ ka kɛ problème ye degun ye u bolo degun min don fana u y'a yira gouverneur la k'a fɔ ko taji kɔni dɔɔnin bɛ olu ka station kɔnɔ fɔlɔ dɛ fala ye yan'u ka kɛ ɲɔgɔn ko ye wa k'a bɛ ka feere gouvernement ale ka sɔngɔ la ko yaasa ka se ka o ko tɔ nɔgɔya juraw ko kana nin dɔwɛrɛ ye dɛ ko jama magoba de bɛ a la min ye Kulukorokaw ye fala ye an ye kuma min fɔ yan tailleur min ye olu fɛ cɛncɛnbɔlaw ka taa fara maçon baarakɛlaw kan min ye usine tigiw ni entreprise tigiw minnu ka mago kɔni yɛrɛ ka groupe électrogène bɛ marché courant de taji la ko Kulukoro ye fɛɛrɛ sɔrɔ o t'a la dɛ n t'a dɔn min kɔni don fɛɛrɛ kɔni k'olu y'o sɔrɔ o mɔgɔ minnu filɛ nin ye i kɛra cɛncɛnbɔla i mago bɛ taji la i ye denbayatigi i mago bɛ taji la i ye baarakɛyɔrɔba i mago bɛ taji la ko Kulukoro ka hakili jagabɔ senfɛ bi u ye fɛɛrɛ sɔrɔ wa min ye hali nakɔ sɛnɛna minnu bɛ yen ni motɛrinin b'u bolo n'u bɛ ji sama k'olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ Kulukoro ta la dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ b'a la maa bɛ yen k'e bɛ groupe kɔni b'e bolo k'u ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o fɛɛrɛ k'u bɛna o fana labaara nka f'a ka fɔ ɲɛmaaw ɲɛna fɔlɔ parce que a yirala k'a fɔ ko taji kana feere minɛn na bidɔnw na ani minɛn wɛrɛw la minnu ni a man kan o la sa k'olu kɔni ye fɛɛrɛ min sɔrɔ u ma sɔn k'a fɔ maa ye u bɛna n'a da yira jamana ɲɛmaaw la n'u sɔnn'a ma Kulukoro n'o o da an bɛɛ lajɛlen tulo kan an fana tɛna t'o sira fɛ o tɛ n'o tɛ a gɛlɛyalen don bi an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la si jamana ale ni a ye jamana minnu mara a caman bɛ bi e ko jɔnya taabolo ma falen u ni Faransi cɛ wa nin waati laban in na jateminɛw ni hakili jagabɔ minnu bɛ sen na e ko farafin jamanaw ka sanu datugulen t'a da la Faransikaw fɛ yen de sabula n'i y'a jateminɛ bi diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ an ye min fɔ sɔgɔmada in na dolari ale bɛ lingilanga min na nin ye fala ye ani diɲɛ wariba tɔw sanga bɛna na kɛ sanu de ma nka a yera sa k'a fɔ ko tiɲɛ don Faransi ale ka jɔnya waleyaw kɛra yɔrɔ min na a ye mara kɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ ko olu jamana caman de bɛ bi minnu ka sanu bɛ Faransi bolo fala ye sanu min n'a bɛ f'u ma k'u ka réserve u kan ka min mara kɛrɛfɛ bilankɔrɔ a ma ko bilankɔrɔ ɲɛ ti quoi anw ka sanu bilankɔrɔ bɛ Faransi de fɛ yen o sanu bilankɔrɔ min filɛ nin ye a kɛlen don k'a to bi Faransi yɛrɛ ka jurujugu taliw olu cayalen don kosɛbɛ fala ye ko min ye sanu k'a daminɛ 100 sarada la 70 ka se 80 ma farafinna anw fanfɛ bolo fɛ o sanu dalen don Faransi ale bankiw kɔnɔna na Faransi b'o kɛ mun na sabula ale yɛrɛ sanu dingɛ t'a fɛ yen kɔ dingɛ tɛ yen ba dingɛ tɛ yen
dugu jukɔrɔ nafa misikara jarati bɔyɔrɔ tɛ faransi dugukolo fansi fɛ fala ye o la sa a ye jɔnya kɛ minnu na ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma a sinsinnen tora u ka sɔrɔ kan sabula a b'a dɔn min b'u ka dugukolo jukɔrɔ n'i ye jurujuguw ta k'u lajɛ n'i ye politiki fɛrɛw ta k'u lajɛ n'i ye Macron yɛrɛ nali lajɛ ka sigi sen kan bi k'a ye faransi yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna sɔrɔ ko ta fan fɛ nka o bɛɛ n'a ta a bɛ k'i lama hali bi fala ye bilankɔrɔ sanu na o de bɛ a bolo jamana 14 farafinna olu de bɛ sefa wari dun sefa wari in dilanna faransi de fɛ ale de b'a wari dilan ale de b'a sɔngɔw fɔ ale de b'a ni wari tɔw sanga ɲɔgɔn ma cogo min ka d'a ye a b'a jigi k'a yɛlɛ n'a y'a ja a b'a biye caman bɔ ka warimisɛn caman bɔ fala ye ko kabini o daminɛna wa jɔnya waati fo bi san 2021 kɛmɛ saradala min ye bilankɔrɔ ye sanu na farafin jamanaw a bɛ faransi ka trésor de kɔnɔ faransi dun fana ale fana b'i boloma yɛlɛma n'o de ye farafin jamana dɔw kuma dɔ la olu kɔni kɛmɛ sarada olu to hali fu sɔrɔ o tɔnɔw la faransi bolo yɛlɛma ɲinina cogo sugu bɛɛ la k'a da tulu la k'a da jaba la ala kun fɔra ko wari min bɛna sigi sen kan n'o ye eko ye farafin jamanaw sɔrɔla ɲɛmaw sɔrɔla ya fala ye ka to eko ko kɔkari bi ko eko min bɛ yen n'o kan ka dilan n'o ye CEDEAO jamanaw ka wari ye fala ye ko n'a kɔni kɛra cogo o cogo a na ta faransi ka dabada ma yɛlɛma min kɔni kun ɲinina san 2021 n'o tun bɛna n'a to sa faransi yɛrɛ bolo bɛ bɔ ko bɛɛ lajɛlen na k'o ma se ka sen sɔrɔ sabula jamana minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔ fala ye ko dan kelen t'u la koyi musakako la wa ayi u dulonnen don faransi la hali bi faransi dun b'a dɔn k'a fɔ ko san o san min ye sanu tɔni 28 ale b'o sɔrɔ ka fara a ta kɔrɔlenw kan kɛmɛ saradala 70 farafin jamanaw ta o b'a bolo su ni tile a dungo n'a sago bɛ o la min ye n'i b'a fɛ ka jago kɛ i b'a fɛ ka sanni kɛ i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ fala ye i bɛ taa kɛ faransi de fɛ sabula wari min b'e bolo n'o ye sefa ye o yɛlɛma yɔrɔ o ka don sugu la o bɛ tɛmɛ faransi de fɛ farafinna jamana dɔw kɔni bɛ yen olu y'u tɔgɔla wariw sigi faransikan ni waleya tɛ se ka kɛ olu la a tɛ se k'olu ka tɔnɔ mara wa min y'u ka sanu bilankɔrɔ ye o tɛ se ka di a ma nka min ye hali o yɛrɛ la fɛɛrɛw sigilen don a fɛ fala ye a sen kana bɔ tɔnɔw la koyi izini baw baarakɛyɔrɔ baw magoɲɛyɔrɔw min ye minanbaw ye mɔbiliw ka taa se balo yɛrɛ dilanni yɔrɔw badenw ma fala ye a kɛlen don k'olu sigi ko farafin jamana ka dɔgɔ bi min kɔni kɔnɔna faransi ka baarakɛyɔrɔ sigilen tɛ se 150 ma an fanfɛ bolow fɛ k'o bɛɛ ye jɔnya walew ye sabula i bɛ maa caman ye an fɛ yan fala ye ko waribatigiw don miliyardɛriw don musaka caman b'u bolo k'u kɔsɔbɛnnen don faransi ka MEDEF de la o de bɛ wari d'u ma o dun fana jabala ye faransi ale ka banki ye bi min ye jɔnya ye n'o y'a sɔrɔ o banna ko an bɛ min ye busa an ka taa an nɔfɛ min y'an ka sɔrɔw kɔni ye an kumananen don an tɛ se ka yiriwali baara kɛ an tɛ se ka sira dilan an tɛ se ka fosi kɛ min ye yɛrɛma hɔrɔnya kɔni dala papiye kuma don an bolo o la sa faransi ale de kɔni bɛ k'i diya an ka sanu na cogo min ka d'a ye suko ani dugusajɛ cɛ sɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu b'an bolo hali k'an dege fɛnw bɔcogo la yaasa an ka se ka siniɲɛsigi kɛ o ma sɔrɔ a ko la maa mafalenw maa kalannenw minnu ye nanzarakan mɛn k'a dɔn k'a dɔnkala kari olu dɔrɔn de jatera jamana ninnu kɔnɔ ka tila ka na dɔ fara u ka sɛgɛnw kan bi sefa ko mangoya b'a nɔfɛ dɛ fala ye sabula ni jamana dɔw bɛ k'u sulu sala hali bi dɔw kɔni bɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bɛna na sefa yɛrɛ bila pewu don nataw ni waati nataw ko yɛlɛma farafinna jamana dɔw bɛna na u ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta k'a sababu k'u ka wari sigilen wa hakili jagabɔlaw ko fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan nin waati laban in na min ye jamanaw ye n'u bɛ ka girin k'u bɛ taa don BRICS la min fɔr'u ye aw ni faransi wari in tɛ don anw kan yan dɛ a bɛ don kɔni nka ni faransi sefa tɛ don anw kan dɛ n'a y'o bila tuma min k'aw yɛrɛma kan na hɔrɔnya aw bɛ na an na anw bɛ jɛ an bɛ sɔrɔ ko kuma fɔ an bɛ sɔrɔ ka ko wɛrɛw fɔ mun tɛ o si ye nin ye jateminɛ ye fala ye min bɛ hakili jagabɔ kɛ ko min ye farafinna jamana 14 mun bɛ farafin naga kɔrɔ hali bi ko an ka sanu bila an kɔrɔ faransi bɛ k'i dingɛ k'a la hali bi. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen
ani yɔrɔ mun dabalen no a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fɔɔ ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun be complexe Mamadu Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛ kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalosara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadu Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. Nye min fi ye premier ministre ale yamaruya mun di gouverneur ma kayikaw fana ye lajɛ kɛ koyi taji ko k'a lajɛ da dumuni fɛn ko min ye baara min bɛ se ka kɛ o kɔnɔna kayikaw ye lajɛ belebeleba kɛ gouverneur ye kuma di bɛɛ lajɛlen ma maa nana kɛnɛ kan bɛɛ k'i dan tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ yaasa ka se ka kɔmasegi kɛ Mali gouvernement ye maa sinakaw fɛ fala ye n'o y'a sɔrɔ kɔni tajiko gɛlɛyalen don baji ala kɛlen don k'an garisɛgɛ ja o la kosɛbɛ jɛgɛ tonnen don fa bɛɛ fɛ jɛgɛ ko tile fila in na kɔni a cayalen don kosɛbɛ min ye jɛgɛ fitinin ninnu ye tinɛni n'a ɲɔgɔnnaw fala ye olu kɔni o bɛ sɔrɔ 30 la kilo 1 jɛgɛ tɔ minnu bɛ yen n'o ye jɛgɛ laadala jɛgɛ ninnu ye ntɛbɛnw n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔni bɛ taa sa 270 la 250 la 350 olu kilo bɛ taa o la ka taa se 260 ma olu kɔni olu da bɛ o la nin waati na min ye jɛgɛ mɔnnaw ye u ko ko hali o min filɛ nin ye 200 kɔ in 300 kɔ in fala ye k'o fana bɛ se ka jigin ko sabula ko ni ji jiginna kosɛbɛ dɔgɔkun nataw la min ye ba mɔli o bɛ nɔgɔya wa jɛgɛw u tulɔlen don ji jukɔrɔ nin waati na kosɛbɛ boloci min bɛ n'o ye baganw ka boloci fala ye segu ta o daminɛna bi min ye bagan 240 olu de kan ka sɔgɔ segu marabolo kɔnɔna na segu gouverneur ale y'o kibaruya di bi min ye baara in ye sa gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la baganw kɔni caman kan ka sɔgɔ sabula bana min bɛ yen n'o bɛ baganmisɛnninw minɛ ko se ka se ka o siya latunu ko o don yanni san 2000 ale ni 30 san cɛ min ye tɛmɛko 2 ye ka taa se tɛmɛko 3 ma o bɛna n'o kɛ kalo 7 kɔnɔna na sa bagan fɛn fɛn bɛ segu mara kɔnɔna na bagan mɛrɛn fara bagan belebeleba kan a bɛɛ lajɛlen a ka sɔgɔliw u kan ka kɛ min ye maa 80 ɲɔgɔnna ye olu sera ka furakɛ kajolokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ sa ni jabɛti bana bɛ olu la hypertension n'a ɲɔgɔnnaw ko olu kɔni sera ka furakɛ maa minnu sera ka furakɛ fana u sera ka fura fana d'u ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka fɛn waleya in kɔni bɛ tali kɛ sa ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛden kalo hokumu kɔnɔna na ni muso togodala musow ka don hokumu kɔnɔna na sifinnakaw ni maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin ko in na fala ye kajolokaw olu fɛ yen wa min ye bilasiraliw ye olu caman fana kɛra ka tila tuguni ka se ka fura dɔw d'u ma u bɛ se ka u yɛrɛ mago ɲɛ n'o ye cogo min na u ka kɛnɛya u bɛ se ka fisaya cogo min koorokaw fɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye jɛkulu 9 ye bi n'olu kan ka maaw dɛmɛ sigidaw kɔnɔna na fala ye u ye minɛnw cɛ ka di olu ma Baɲaŋara marabolo kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye nin jɛkulu ninnu ye togodaw la olu kan ka baaraw kɛ min ye sigiyɔrɔw ye n'o ye tabliw ye o duru n'o ye chaise ye o dir'u ma ka taa fara guwaw kan mun ye buwacɔw ye ka taa se fɛnw ma u bɛ se ka baara kɛ ni minnu ye bigi n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni dir'u ma nin dugu minnu y'a sɔrɔ sa o ye goronburokaw ye karangaba min ye togolengu yini bondo pɛlumaw de ogoburu koro pomborombocho bege ani koro dugu kɔnɔna yɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen nin fɛn sɔrɔ fala ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka dugu kɔnɔmaw olu dɛmɛ seko ni dɔnko kɛnɛ ka sa su kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna na taa sigi burukinakaw fɛ yen min ye lɔnpolo o su ye ale ni filo ninnu bɛɛ lajɛlen ye su ye sa su minnu kɔni n'u bɛna na livuru kalannaw ani gafetigiw k'olu lakodɔn ɲinan ta in y'a ta ko 18 ye a kan ka kɛ wagadugu kɔnɔna fala ye kibaruyaw olu dira kunun ko
min ye Dr Parfait Ilbudo ni ale yɛrɛ Burkinakaw ka maa minnu nana nin ko in ɲɛfɔli la o ɲɛmaa ye min ye ministre ye n'o ye Mamu Dafe ale jɔyɔrɔ kun falen no kɛnɛ kan maa min fɛ sa o ye Adama Kuyate ale yɛrɛ ye chargé de mission ye su kɛrɛnkɛrɛnnen a kan ka kɛ Wagadugukaw fɛ octobre kalo tile 24 min ye a jɔnjɔndiw fana kan ka kɛ o ko kɔnɔna na ɲɔgɔlɔnbɔ bɛ a la cogo min livre kow fana b'a la ani ziirindaw nin ko bɛɛ lajɛlen yaasa an ka se k'a ɲɛdɔn Famara ale tun bɛ u ka lajɛ kɛnɛ kan AES jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu in jɔsenba dɔ seko ni dɔnko ye o siratigɛ de la an dɔnkow ani gafe kɛnɛ belebeleba fila bɛna sigi Burkina Faso kaw bara ka AES jamana 3 maaw bɛɛ lajɛlen dalajɛ ɲɔgɔndanw bɛ bila sen kan ka lajɛlilanw di maaw ma maa minnu bɛna sebaya sɔrɔ Nuit de l'Homme Polo o boloda bɛ ka bila octobre kalo tile 24 na o mun bɛna boli ɲɔgɔlɔn ziiri maalayɛlɛ ni a ɲɔngow ɲɔgɔndan kɛnɛba mun ni a denfaya tara k'a di an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe ma kɛnɛ filananba mun n'o bɛ tali kɛ gafe sɛbɛnnaw ka kɛnɛ kan ko Filo Foire Internationale du Livre de Ouagadougou o baaraw bila sen kan k'a daminɛ novembre kalo tile 25 ka taa bila a tile 30 la o kɛnɛ mun bɛna gafe sɛbɛnnaw bila ɲɔgɔn dan na ka bɔ AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'i ko ko AES Mali Niger ani Burkina donc ni Burkina bɛ wulila ka na fo yan tun ka conférence de presse kɛ a diyara n ye kosɛbɛ donc an bɛna an cɛsiri ka taa Wagadugu pour que gafe ɲɛnajɛ in a ka kɛ ɲɛnajɛba ye malien gafe sɛbɛnnaw k'u sen don a la kosɛbɛ an bɛ souveraineté kuma min na a ka kɛ voilà ka souveraineté an ka laɲini bɛɛ ka sabati gafe de fɛn bɛɛ jubaju ye fɛn bɛɛ dulonnen don gafe la gafe tɛ jamana min na a ka développement ka gɛlɛn o foyi tɛ mun dulonnen tɛ gafe la donc an ka gafe to b'a la Nuit de l'Homme Polo denfaya talen ka di an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ma o kɛra nisɔndiyaba ye minisiriso baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen mun yɛrɛ k'a fɔ minisiriso in ka wulikajɔw bɛna bonya kosɛbɛ nin suba in layɛlɛmali baaraw kama nin ye bonya ni karama de ye ka se Mali ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali Burkina ani Niger anw de jɛlen bɛ kulu la bi k'a fɔ an don yɔrɔ n'an bɔyɔrɔ bɛɛ ye kelen an dɛsɛnw sirilen don ɲɔgɔn na ni Mali ye denfaya ta k'a di Burkina ye o denfaya ta k'a di Mali ma a y'a ka baara kɛ a ka kan donc bonyamasegin don k'a lase Mali ma k'a lase général Assimi Goïta n'a ka gouvernement a ka premier ministre n'a ka gouvernement bɛɛ mais k'a lase ayiwa Mamu Dafe ma ale de ye senko ni dɔnko ɲɛmɔgɔ ye bi ale de ye général ye min bɛ kabini san a fɔra ko san kɛra dɔnko ni seko san ye Mamu bɛ kɛnɛ bɛɛ kan a bɛ sira bɛɛ kan a ma sigi a ma jɔ donc anw nisɔndiyalen don bi an b'a yɛrɛ la k'a fɔ kunnafoli kɛnɛ in kɛra yɔrɔ ye kunnafonilaw ka se ka ɲininkali kɛ ko labɛnbagaw la Burkina Faso jɛkulu mun nana ni kɛnɛ in kama ka se ka ɲɛfɔli kɛ faamuyali ka bonya ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba 2 ninnu na minnu bɛna taa kɛ Wagadugu AES jamana ka bɛn ni keleya sinsinni kama ayiwa Falaye an bɛ taa Ugandakaw fɛ jamana minnu bɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko nɔnali ye olu tun bɛ lajɛla ye a tako 19 na Mali tɔgɔla sa min ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri Ablaye Diop ale tun bɛ yen baara ninnu kuncɛli la sa u sɔnna ka fɛn don gafe kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ Mali ale kunkan ko kan Falaye yan'o ka kɛ tɛlɛ kɛra yen fana dɛ Algérie ye kuma fɔ an ma yen fotulo nka min ye Diop ye a n'a ka maaw u fana ye fɛɛrɛ kɛ ka u jaabi k'a yira k'a fɔ bi diɲɛ kɔnɔ Mali bɛ cogo min na ani Mali bɛ taa cogo min na Diop fana ye o fana ɲɛfɔ kɛnɛ kan ye ɲɔgɔnye in kuncɛli la jɛkulu bɛɛ lajɛlen sɔnna Mali tɔgɔla ko ka don ko in kɔnɔ nka Falaye Mali ka bonya nin kɛnɛ in kan Modibo Keyita don dɛ tɔgɔ min yɛrɛ filɛ nin ko nɔnali ye Modibo Keyita de y'a tɔgɔ di jamana minnu ma sɔn ka don kulubaw la n'o ye Segolaw ka kulu ye n'olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ o jɛkulu de don
donc bila côté non aligné ñi ciedo jamana munu ba kono mi ye Venezuela nunu ba la Uganda yɛrɛ b'a la ani farafina jamana wɛrɛw minnu fana kwate ku kwabatigi nunu kwala falai o la sa ISC jamanaw u ka jamana ni jamana cɛ siranabɔ ministre tun bɛ yen bɛnkan sɛbɛn min dilanna Mali fɛ n'o ye charte la paix u ye jida o sɛnɛ kan ko in kɔnɔna na k'a ɲini Mali fɛ sa bɛn ni kelenya u k'o sinsin yaasa cɛncɛn fo ka jamana bɛɛ lajɛlen minnu bɛ ISC kɔnɔ bi u ka jɛ sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma bamanancoren juguya wale kɛlɛli u bɛ k'o taa sira min fɛ k'u sinsin o fana kan u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jɛkulu in kɔni sinsin kan kosɛbɛ baara kɛcogo ɲuman na kuma tɛ jɛrɛ jɛkulu in fana y'a f'i ye cogo min a tutigɛba Mali b'a la han ka kɛ président Modibo ma min ye Jɔp ye a ka taama senfɛ fala ye i n'a fɔ laɲini kɛlen don cogo min maliden minnu bɛ Kampala n'o ye Uganda faaba ye a n'olu ye ɲɔgɔn ye nka kɛnɛ kan an ka lasigiden min bɛ Addis Abebakaw fɛ yen Dr Mari Jalo ale tun bɛ yen ani an ka lasigiden min fana bɛ New York kaw fɛ yen n'o ye Isa Konfure Onzonu Masinaka don a ma ja ka ka kɔni dɛ kɔni Masinaka de don fala ye Isa Konfuru olu tun b'a kɛrɛfɛ ani an ka kɔnsili min bɛ yen n'o ye Mohamed Gakou ye Ugandakaw fɛ yen Kampala sigiyɔrɔ bɛnnen ye ma babu ye tali kɛ mun na sa min ye Jɔp ye jamana yɛrɛ bɛ dabolo min na bi lakanako ta nasira fɛ sɔrɔko ale ni taasira minnu bɛ yen baara minnu bɛ senna an ka jamana kɔnɔna na ka se ka basigi ni lafiya nana bi ISC ko fana ɲɛfɔli kɛra u ye olu fana ka kɔmasegi la sa fala ye u ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaaw ma dɛmɛ ko a b'u yɔrɔ nka i b'a dɔn k'a fɔ maliden kɔni mana taa yɔrɔ o yɔrɔ degun bɛ yen u y'olu fana ɲɛfɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko degun dɔw kɔni o ye diyagoya n'i bɛ tunga fɛ nka a la belebeleba o ye sɛbɛnko ye sɛbɛnko bɛ se ka teliya cogo min kuma tɛ olu bɛ jamana minnu kɔnɔ a kow ma nɔgɔn fala ye sɛbɛn mana ban kataba naani don dɛ Jɔp kɔni ko k'a y'a mɛn fɛɛrɛ kura minnu fana sigilen don sɛgɛn an ka sɛbɛnko la fana a fana y'o ɲɛf'u ye u bɛ se cogo min na ka baara kɛ hali bi yaasa ka se ka jamana ale nafa k'u to tunga ale fɛ an bɛ to halisa jamana kɔnɔna na fala ye an bɛ taa Nizeriyakaw fɛ yen an ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Sheikh Umar Kulubali ye n'anw b'a wele ko COC a ye bisimilali kɛ kununko a ka lasigidenso kɔnɔna na n'o ye Nizeriyakaw ka muso ye npogotigini min tɔgɔ ye ko Jolie Laifo Alebeni ale kɔni ye bɔlɔlɔ ka sa ŋanaba ye ŋana min don npogotigiw olu ka ko k'o sinsin o jɛkulu bɛ Nizeriyakaw fɛ n'o ye Gale Sirabi ye ale ye o ɲɛ a fɔcogo ɲɛna de aw ye sew ka o aw ni gilɛmɛw ne y'a fɔ COC ko n ka taa sɔrɔ Nizeriya n ko COC ni ne taara n bɛ tunu Nizeriya min dara ne ka 99 ne ma a ma bɔ ne kɔnɔ koyi fala anw de taara Nizeriya ka jigin ka yɔrɔ dɔ ye ka taa an ka wari falen n'an bɛ taa bɔlɔntan lajɛ yan'an ka na an nana sɔrɔ kɛnɛjala an y'u ɲininka ko depuis Ala ka yen da ko bange ma deli ka jɔ ye ne na taa ye tuguni a fɔ ni COC bɛna n kunbɛn aéroport la dɛ n'o tɛ kɔni Nizeriya ma nɔgɔn dɛ fala ye min ye COC ye n'o ye son excellence Sheikh Umar Kulubali ye a ye npogotigi in bisimila sabula k'olu tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka don dɔ sigi sen kan sa don min bɛ tali kɛ npogotigiw tɔgɔla don na n'o kɛra octobre kalo tile 10 ye Mali lasigiden n'ale bɛ Abuja nin waati in na k'a taara kɛnɛ kan ye a taalen kɛnɛ kan ye a ye kuma tali min kɛ o de diyara npogotiginin in ye ale fana nana sa ka na waleɲuman dɔ ni bonyamasegin k'a ye u ka tɔn n'o ye Jolie in ye u y'o jɔnjɔn da an ka lasigiden a disi la k'a ɲini a fɛ sa olu ɲɔgɔnko min bɛ Mali kɔnɔ yan a ka kɛ sababu ɲuman ye u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ kuma tɛ anw ka lasigiden taara kuma minnu fɔ yen baara minnu bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna ka ɲɛsin denmisɛnninw ma n'o ye npogotigiw ye o ye ale hakili fa kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka kɛ min ye Sheikh Umar Kulubali ye COC a ko a y'a mɛn ni Ala sɔnna a ma maa minnu b'o baara la Mali kɔnɔ kibaruya nana da u tulo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u na se ka faamuyali kɛ u ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye npogotigi a ko b'a kɔnɔ ka na Mali la yan koyi a ka na an bi yan kumaba tɛ yen de an b'a ni kuma bila ɲɔgɔn kan dɔrɔn a banna kuma bɛ ne la o mercredi rose an t'a dɔn fɛn tɔgɔ ye di fara nka tɛ se ka to ne kɔnɔ kuma ninnu b'a fɔ k'olu ka ko man di sayi musow ka ko de ka ca an jagoyalen don k'u dɛmɛ parce que an baw don an kɔrɔmusow don an terimusow don an denmusow don u ka cɛsiri y'an ka cɛsiri ye fala ye parce que n y'a mɛn i bɛ da ka lafiya ka suma n'olu t'a la dɔrɔn a man ɲi donc an fana b'a fɔ sa
COC a k'a lajɛ kumaba kɔni bi yan fɛn rose in tɔgɔ ye di octobre rose ale b'o wuli ka jɔ ani musow ka ko bɛ kɛ jamana kɔnɔ yan ale sen bɛ o bɛɛ la olu dɛmɛnniw ko hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini a fɛ halisa a ka dɔ fara cɛsiri kan min ye timinandiya ye a k'a jija hali bi fala ye kɔkan kibaruyaw la min ye dugu tɔgɔ ye di Madagascar colonel Michael Rajaminaria e ko a ma fanga ta de ale de ye nin yan a parla dɛ est ce que ale don sɔrɔsifiri tun bɛ min na kunna sini ko o de ye nin ye fala est ce que dɔ in y'ale nin kɔni y'a ye nka nin y'a ye maanifin falen a kɛra julani ɲɔgɔn na ye sa dɛ bari comme président no an da gɛrɛ an yɛrɛ la maa t'a dɔn n'an jɛ bɛ cogo min dɛ a kana fɔ k'an ye outrage a ko a la a tɔgɔ yɛrɛ ye di outrage a président nka a ye kalikasiyɛn kɛ bi fala ye min ye octobre kalo tile 17 san 2024 fanga daraki ko maa kan'o fɔ ale ma k'a ma fanga daraki min ye jamanakuntigi bolila a bolila olu taara wasabulon na k'a fɔ wasabulon maaw ye u k'a dulon ka bɔ yen pewu a jɔsili min kɛra ka bɔ yen fo maa ka bila a nɔ na wa ale a ye kalikasiyɛn min kɛ bi a ye ɲɛfɔli kɛ baara kan ka na a ma cogo min na ale yɛrɛ nana hukumu min kɔnɔna fala ye nin waati laban in na a yɛrɛ se k'a fɔ ko min ye wulikajɔw cayara o de la a ka kalikasiyɛn kɔnɔna na sa u ka haute cour constitutionnelle la a y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'u k'u hakilinaw kɛ kelen ye u jɛra cogo min na ka wulikajɔ kɛ don laban ninnu kɔnɔna na o cɛsiri n'o timinandiya kelen u k'o to sen kan baaraba minnu bɛ yen sa u ka olu sigi sen kan u ka jɛ min ye furancɛla fanga yɛrɛ baarakɛminɛnw olu bɛ se ka sigi cogo min na sa u k'olu sigi sen kan faransikaw fɛ yen ko 100 siradala maa 68 olu b'a fɛ kalata ka kɛ min ye Emmanuel Macron ye a ka taa faransi ka se ka fiɲɛ kura sɔrɔ politikimaa minnu bɛ yen sa olu yɛrɛ kɔni karilen don ɲɔgɔn na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouvernement kɔni ye ni ala y'a kisi motion de censure ma fala ye ko a na taa wasabulon maaw sɔrɔ yen faransi politiki a yɛlɛmana ka kɛ ko wɛrɛ ye sinikaw fɛ yen Microsoft maaw u y'a yira sa k'a fɔ ko san wɛrɛ ko ni ala sɔnna a ma olu bɛ baara kɛ ni minɛn ye n'o ye sogolo minɛnw ye ani ordinateur sigili ye sinikaw fɛ yen fala ye k'u b'a bɛɛ lajɛlen na taa fan wɛrɛ fɛ sabula bi min ye Chine ni États-Unis ye olu tɛ ka bɛn fɔnkɔɲɔgɔnw bɛ ka caya u ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na sa min ye Microsoft ye ale b'a fɛ ka waa wɛrɛ kabini a ko ma kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ a ma taa ka bolodani kɛ Ganakaw fɛ yen maa caman bɛ yen bi ko olu kɔni bɛ kasobon na Amerikaw fɛ yen fala ye Amerikaw bɛ k'i labɛn k'olu bila ka na maa 42 min kun gɛnna ka na n'o ye farafinna fanfɛ bolow ye ko Ganakaw tun ye olu bisimila nka min ye Gana ye bi ale t'a fɛ fana u ka to ale fana y'u gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔ sabula ale fana ka jamanaden t'u ye nka Gana bi nin kuma cayalen don kosɛbɛ sabula maa caman bɛ yen olu ma se k'a faamuya Trump y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a ka Gaza ko in na yaasa basigi ka na k'u kan ka sɔrɔdasi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi nka a ma ɲɛfɔliba k'a ko la sabula ale bolo n'o tɛ basigi tɛ se ka na cogoya si la wa jamanaw caman wulilen don bi k'u jɔ fala ye Gaza bɛ se ka dilan cogo di izinu bɛ kɛ cogo di pharmacie bɛ kɛ cogo di diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ wa maa minnu bɛ yen n'olu kun sen tɛ kɛlɛ in na n'olu kun tɛ ka Israël dɛmɛ Israël fana ko k'ale tɛ fɛ marché ka d'olu ma dɛ Gaza dilanni marché k'ale fana tɛ fɛ k'olu ye a kɛnɛ kan dɛ Sergei Lavrov n'o ye Irisu ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye a ko ko olu ye États-Unis ɲininka ko fɛɛrɛ jumɛn b'u bolo Alaska ko la dɛ i b'a dɔn Alaska in Irisuw ta don ko u kun ye a kuma fɔ sa nka dɔw y'a yira sa ko ni kɔni ye kɔrɔmatigɛli kuma ye ko kuma min k'a man ka dangɛnɛmaya fɔlɔ Sergei Lavrov ko bɛnkan de don ni mɔgɔw y'u kumakan ni ɲɔgɔn ma aw bɛnna min kan k'a kan ka bɔ a sira fɛ ko Irisuw sigilen don ka u ka jaabi kɔnɔ Senegalikaw fɛ yen min ye bana cɛjugu in ye fala ye k'a kɔni kun ma ye faaba kɔnɔ nka sen n'a yera faaba kɔnɔ wulafɔw wulilen don ka fɛɛrɛ tigɛ min y'u ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la sa n'o ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye ale kɔni ye lasigiden kuraw olu ka lasigiden sigi sɛbɛnw k'olu sɔrɔ Allemagne ta bɛ o la Indonésie Danemark ale ni Anglais olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka n'u ka sɛbɛnw di yaasa cogoya min na u bɛ se ka baaraw kɛli daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Senegalikaw ka préfet n'o ye Mbour préfet ani Kaolack ni Saint-Louis ta ko olu kɔni olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamana kɔnɔna na fala ye k'a ti jɛn n'a ye tuguni fali wotoro a ka munumunu han an kɔni mana taa Dakar an bɛ fali wotoro de ta ala ka hinɛ ATT la n'anw yɛrɛ kun bɔra o ka so kɔnɔ an bɛ taa don fali wotoro de kɔnɔ so wotoro sakɛ
ko min ye Saint-Louis, Kaolack, Mbour, Dakar olu préfet do ko k'u ti jɛn n'a ye tuguni min ye o feerelikɛla wotoro ninnu ye u ka jɔ sirabaw olu kɛrɛfɛla la alamisa tɛmɛnen k'u y'o fɔ ministre de l'intérieur ale ka bataki do ka ɲɛsin wɔlɔfɔw bɛɛ lajɛlen ma nin bɛ dan sigi su in nata la k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ala ka su hɛrɛ caya sini kɛnɛ laban ala k'a d'a ma ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye